CEDEAO ka lajɛrɛ laban na mun ye ɲangini min tun bɛ Asimi Goyita ni Choguel kan k'u tɛ se ka voyager o cɛra ka bɔ yen. E hakilina tɛ mun ye o la? Ni jamana i ye jamana dɔ ɲangi wa jamana ɲɛmɔgɔ ninnu i tɛ ka kuma olu fɛ ou bien i yɛrɛ y'a fɔ k'u tɛ ka kuma u fɛ a ko bɛ gɛlɛya kosɛbɛ. Donc o kɔnɔna de la CEDEAO yɛrɛ y'a lajɛ quand même Asimi Goyita ani Choguel olu de ye Mali jamana ye a diyara u ye a ma diya u ye maliyɛnw y'a fɔ ko bon maliyɛnw b'u kɔ dɔɔni. Donc o kɔnɔna na ka dayɛlɛ ou bien ka fenêtre yɛlɛ pour que ka se ka kuma kɛ u nɔfɛ o ka fisa k'a fɔ ko ka datugu. An y'a ye ka fana ko Niger jamana yɛrɛ u ka ɲanginiw a bɛ komi i n'a fɔ a gɛlɛyara Niger jamana kan kosɛbɛ. E ye mun faamuya o la? En réalité c'est vrai que kunun ka décision ninnu ni mɔgɔw y'a lajɛ u b'a fɔ ko Niger ta a gɛlɛya juguyara mais en réalité n'i ye kumakanw lamɛn a gɛlɛya ma kuma en fait c'est que Niger ta yɛrɛ u y'a yira k'a fɔ ko dayɛlɛlen don c'est que u y'a fɔ Niger ɲɛna sanctions bɛ yen wa sanctions mun bɛ yen sisan an bɛ se k'a bɔ yen mais il faut que e fana ka fɛn dɔw i ka sɔn fɛn dɔw ma o ye mun ye o ye k'a fɔ ko ka transition o k'a dɔgɔya dɔɔni o ye fɔlɔ ye a filanan ye mun ye u y'a fɔ ko Bazoum ko ka Bazoum bila donc n'i ye jateminɛ kɛ fɔlɔ u kun ko Bazoum ka bila Bazoum ka kɛ président ye a ka segin président la et puis saraso ninnu ka fɛn bila sisan en réalité u y'o kumakan bila parce que u b'a dɔn ko o tɛ se ka kɛ donc o de la u y'a fɔ ko fɛn ka dayɛlɛ et puis an y'a ye fɛnɛ ko juma tɛmɛlen Général Tchani a kun taara Togo ani Faure Gnassingbé kumana a y'a essayé k'a fɔ ko a k'a lajɛ ka médiation kɛ ani CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ donc o kumakan ninnu n'i y'a jateminɛ i b'a lajɛ k'a fɔ ko CEDEAO yɛrɛ sisan a bɛ k'a fɔ a bɛ ka opportunité de di Niger ma pour que ka dayɛlɛ. Wa ni lajɛrɛ senfɛ u ye jamanatigi damadamani sugandi k'olu kana kuma an ka jamana minnu ni cɛmancɛ fanga b'u kunna nin wagati in na yala u bɛ se ka wolo mun na? Ni c'est vrai que u ye comité in mun sigi kan k'a fɔ ko ka kuma cɛmancɛ fanga ninnu kɔnɔna na bon a bɛ se ka kɛ ni kumakan kɔni o ka ɲi kosɛbɛ o ka ɲi kuma bɛɛ c'est que jamanaw ka kuma ɲɔgɔn fɛ et surtout an ka cɛmancɛ fanga jamana minnu bɛ yen sisan n'i y'a jateminɛ an ni problème dɔw b'an kan fɛnɛ économiquement hali n'an tɛ ka kuma kan mais c'est que n'an ni CEDEAO jamana tɔw sera ka kuma u bɛ se k'a lajɛ olu fɛnɛ bɛ se ka ji dɔ don u ka ɲɛmɔgɔ ji la dɔɔni k'a lajɛ kuma fɛnw bɛ se ka kɛ cogo min na pour que problème ka se ka régler an ka yɔrɔ la ne yɛrɛ fɛ o ko ka ɲi kosɛbɛ pour que an ka se ka kuma ɲɔgɔn fɛ a bɛ se ka kɛ position minnu b'u la sisan olu position ninnu ye position dantɛmɛwale position ye wa an fɛnɛ ta an b'a essayer ka ji dɔw don an fɛnɛ ka ɲɛmɔgɔ ji la pour que k'a lajɛ n'an sera solution bɛ se ka sɔrɔ an ka jamana kɔnɔna na. O bɛ ka kɛ wagati min na mun kɔni ye Mali ni Burkina Niger ye olu ye kulu kura sigi sen kan n'o ye AES yala u ni CEDEAO olu na se ka ɲɔgɔn kan fɔ wa? Alliance des États du Sahel ani CEDEAO a bɛ se ka kɛ waati in kɔnɔna na kɔni a ka gɛlɛn mais ne kɔni fɛ Alliance des États du Sahel o ye fɛn ye o jɛkulu ye mun bɛ a bɛna dayɛlɛ non seulement a bɛna dayɛlɛ mais alliance kan ka kɛ hali jɛkulu ye parce que n'i y'a hakilina lajɛ alliance fɔlɔ a hakilina kun ye k'a fɔ ko militairement k'a fɔ ko ka fɛn ninnu kɛlɛ banbagatigi ninnu kɛlɛ mais nin waati in na an bɛ ka taa aspect économique fɛnɛ na donc ne fɛ alliance jamana minnu bɛ alliance kɔnɔna na olu bɛ se ka kɛ jamana ye c'est que lobby ye CEDEAO kɔnɔna na pour que ka se ka CEDEAO taabolo yɛlɛma donc n'i y'a lajɛ a bɛ se ka kɛ en fait c'est que changement bɛ se ka kɛ CEDEAO kɔnɔna na n'u tora a kɔnɔna na mais c'est bibi in na kɔni a ka gɛlɛn dɔɔni.